An filɛbaw ni an lamɛnbaaw, k'aw bɛɛ lajɛlen fo, k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye juma ye, awirili kalo tile 10, san 2026. An bɛ foli ni tanuni ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma, ka bɛɛ fo, ka bɛɛ waleɲuman dɔn. Maliden minnu bɛ kɔkan, minnu bɛ jamana kɔnɔ, minnu bɛ diɲɛ fan o fan, k'u bɛɛ lajɛlen k'aw ni ɲankuma. An ka bi sɔgɔmada in na, kibaruyaw bɛna taa n'an yɔrɔ minnu na, o ye Kidalikaw fɛ yen. Wolomasiri taba dɔw ka jɔnjɔn dira u ma. Min ye Sikasokaw fɛ yen, baarakɛminɛn dira sɛnɛkɛlaw ma Segu, Sikaso ani San, yaasa samiya nata u bɛ se ka wulikajɔ kɛ cogo min na. Ekɔli karamɔgɔ ka jɛkulu bɛ yen, n'o ye syndicat signataire de 15 octobre ye, olu y'a yira sa ko fɔnkɔɲɔgɔnkɔ kɔni b'u ni ekɔli karamɔgɔw ka kalan minisiriso ni ɲɔgɔn cɛ, k'a sababuya kɛ maa dɔw bilara ka taa yɔrɔ dɔw la, sarangana ma kɛ olu ye. Jɛya wale Kayikaw fɛ yen, o sigira sen kan yaasa cogo min na Kayi bɛ se ka saniya cogo min. Mahinakaw, olu kɔni bɛ wuli ka jɔ la nin waati in na yaasa cɛncɛn sɔngɔ o kana yɛlɛ Mahina kɔnɔna na. Wolomasiri tabaw ka kiiri bunakun kan sa, dɔw ka kiiri kɛra kununko, nka kelen bɛ yen, ale ma ye kɛnɛ kan. Maa wolonwula o de wulila bɔgɔ jeninen kan, saba o ye sɔrɔdasilakaw ye o ko hukumu kɔnɔna na. Kɛnɛya ko ta nasira fɛ, kununko tun ye kɛnɛya tɔgɔla don ye. Minisiriw yɛrɛ taar'u bila u fila ni de la Mamadu Konate kɔnɔna na. Dɔgɔnɔw, olu ka seko ni dɔnko dɔ bɛ san 60, san 60, ale bɛ sigi sen kan yaasa ka ɲɛbila baara kɛ. Minisiri Mamu Dafe, ale ye jɛkulu min sigi sen kan, olu ye ɲɔgɔn lajɛ kɛ. Simanko fana ta nasira la sa, maaya ale ni Mali jaw ka se k'olu sigi sen kan, Mamu Dafe y'o ɲɔgɔn ye fana kɛ. Nin ye an ka kuma la kumabaw ye. Sɔɔni sisan, an bɛna mun walawala, bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogo min. Falaye Keyita, ale bɛ k'a bila bɔlɔlɔ sira fɛ, bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta sɔrɔ a la cogo min. Laseliw, o bɛ k'aw balimakɛ an'aw denkɛ Kasim Tarawele fɛ. Falaye, an ka jamana kɔnɔna na, min ye so binko ye, a bɔra dogo la, sabula nin waati laban in na, an y'a ye k'a fɔ so bin kɔni kɛra suko ani dugujɛ ye. Fɛɛrɛ minnu bɛ sigi sen kan so jɔliko ta nasira fɛ, so matarafaliko ta nasira fɛ, so baara kɛcogo ta nasira fɛ, a yira k'a fɔ k'a daminɛ san 2013 san na, so mun binna Amudalayi ACI kɔnɔ, maa si tɛ se ka hakɛ fɔ o la sa. Nin waati laban in na, bɛɛ lajɛlen ɲɛjɔyɔrɔ kɛra so bin min ye, o kɛra marisi kalo tɛmɛnen tile 22. So dɔ, n'o ye sankanso naani ye, o firila Sogonikɔkaw olu fɛ yen. Baara in a kɛlen, maa caman y'i ka kibaruya di a la, maa caman y'i ka fɛlaw fɔ a la bɔlɔlɔ siraw fɛ, an ka barokɛyɔrɔ la, min ye mobili kɔnɔnaw la ye. Mali kunnafonidi gafe soba, n'o ye L'Essor ye, ale ye sɛgɛsɛgɛli kɛ a ka bɔli laban ninnu kɔnɔna na, ka ɲɛfɔli kɛ k'a yira sa k'a fɔ nin waleya min filɛ sen na nin ye, an yɛrɛ sen bɛ a la, baarakɛlaw sen bɛ a la, sɛbɛn minnu bɛ maaw lakodɔn, o fana k'o sen bɛ a la. O la sa, min ye L'Essor ye, ale kɔni ye kuma di maaw ma. Nka yann'o cɛ, jɛkulu min yɛrɛ bɛ yen, n'o ye sojɔlaw ka tɔnjɛkulu ye, n'o ye architecte ka tɔn ye, Mali architecte, olu y'a yira sa k'a fɔ ko waleya min kɔni kɛra, ko jɔn ko Ala, ko baara ma kɛ a kɛcogo la. U ka bataki kɔnɔna na, u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye baara kan ka kɛ ni baara ɲɛdɔn min ye, lakɔlɔsili min kan ka kɛ sojɔyɔrɔw la, fɛɛrɛ minnu bɛ kɛ ka sigi sen kan, sɛbɛn minnu bɛ yen, n'o olu bɛ di ɲɛmaaw fɛ k'a fɔ ko ka yamaruya kɛ ka so jɔ yɔrɔw la, ko nin si dafalen tɛ an ka jamana kɔnɔ nin waati na. O la sa, u y'a yira sa, yaasa lakana ka se ka sabati, maa minnu bɛ yen, n'olu bɛ sɛbɛnw bɔ ka di maaw ma, a kana kɛ sɛbɛn ye ten dɔrɔn, i b'a bɔ k'a di ten k'a sɔrɔ daluya gɛlɛn ma k'ale ma taa yɔrɔ lajɛ. Yɔrɔ bin kasara kɔlɔlɔ ka bon, yɔrɔ bɛ di cogo minnu na maa minnu ma, u ka se k'a baaraw kɛ. Olu ka jateminɛ na, falen ni yɛlɛma kan ka don baara caman na an ka jamana kɔnɔ, sabula min ye so bin ye, a kɔlɔlɔ o barika ka bon kosɛbɛ. So bɛ bin tuma min, o b'a sɔrɔ a sotigi yɛrɛ namisi wasalen don, a yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko so bɛ ka taa so sira ɲuman fɛ. O de la, L'Essor maaw, olu ye wuli ka jɔ kɛ ka kuma di Sedu Kante ma. Ale ye kalanfa ye kalanso min tɔgɔ dɔn Abdramani Baba Ture la, n'an bɛɛ lajɛlen b'a wele ko ENI. Yen kɔni, min ye sojɔ kalanw bɛ kɛ yen, cɛ min yɛrɛ kɔni n'u b'a wele ko sojɔ karamɔgɔ, u ye ale ɲininka. A ko bi ko min ye degun yɛrɛ fanba ye an ka sojɔw la kosɛbɛ, o ye so kan ka jɔ hukumu kɔnɔna na, anw tɛ olu matarafa. So bɛ jɔ dugukolo min fɔlɔ kan, o dugukolo bɛ lajɛ. I b'a fɛ ka so hakɛ min jɔ, i b'a fɛ ka baara min kɛ, dugukolo bɛ s'a kɔrɔ wa, a bɔgɔ bɛ s'a kɔrɔ wa, cɛncɛn su don wa, bɔgɔ su don wa, k'o bɛɛ kan ka jateminɛ. O kɔfɛ, minɛn minnu bɛ yen, n'olu bɛ don so la, maaw kan ka nin bɛɛ lajɛlen jateminɛ. Kante kɛ, n'o ye Sedu Kante, e ni ekɔli karamɔgɔ, a ko sa ko fɛn caman de bɛ yen bi, an y'olu kɛ bolo kɔfɛ foyi. Sojɔyɔrɔw, o y'a la degun fɔlɔ ye. Wa min ye sojɔ yɛrɛ fana bɛ ka kɛ cogo min na bi, Bamakɔ bɛ ka walankata ka taa fɛ, fan bɛɛ lajɛlen kɛlen don sojɔyɔrɔ ye, lakɔlɔsili o ka gɛlɛn a la. Ale ko sa, n'i ye dugukolo bɔ yen, maa mun bɛ yen n'i kan ka olu ta, olu kan ka na i ka baara kɛ, olu kan ka kɛ fana baara in dɔnbaa jɔnjɔn ye. So sugu min bɛna n'a jɔ, maa hakɛ min kan ka baara k'a la, lakɔlɔsili min kan ka kɛ, ko n'o m'a sɔrɔ dɔrɔn, ko majɛ bɛ ye ko la. Min ye maa mafalen ye, a y'a yira fana k'a fɔ minɛn minnu bɛ yen, n'o ye cɛncɛn ye, o ye siman ye, o ye nɛgɛ ye, bitɔn sigiw ni fɛn fɛn bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ, ko nin bɛɛ lajɛlen n'a dɔban kɛrɛnkɛrɛnw de don. Coffragew bɛ sigi cogo min, bitɔn bɛ don cogo min, fo ka taa se dugukolo yɛrɛ senni ni soubassement ninnu sigili sen kan, ko nin bɛɛ lajɛlen hakɛw de bɛ kɛ a la. N'olu hakɛw ma dafa, n'u ma ɲɔgɔn sɔrɔ, so bɛ bin, wa o ye diyagoya ye. A kɔni y'a yira sa k'a fɔ ɲɛmaaw kan ka falen de don ko la bi. Dugu bɛ ka bonya, yɛlɛmaniw bɛ ka kɛ yaasa so ka se ka jɔ ka ɲɛ fana, ka se ka so kɛ bɛɛ lajɛlen sago ye, maaw ka se ka nimisiwasa sɔrɔ a la. An ka sɔn min ma, an kana sɔn sojɔ fu ma. Sojɔ fu ye mun ye? N ye wari sɔrɔ, se bɛ n ye, n wulila balaw, n nana n ye so jɔ. Sojɔ fu ye mun ye? N ye n teribaw wele, n limanaw wele, n yɛrɛ kɛrɛfɛmaaw, n bɛ maa minnu dɔn k'olu bɛ sojɔko dɔn, n ye n ka so ta k'a di olu ma. U bɛ betɔn dɔn wa? U bɛ siman dɔn wa? U bɛ nin dɔn wa? O ye sojɔ fu ye. Sojɔ fu ye mun ye fana? Karisa ta kɛra ta ye, n ta kɛ o ɲɔgɔnko ye. E ka dugukolo bɛ s'a kɔrɔ wa? A tɛ s'a kɔrɔ wa? Minɛn minnu b'i bolo, masɔn minnu b'i bolo, manɛfuru minnu b'i bolo, baarakɛla minnu b'i bolo, hali u sara cogo, k'o bɛɛ lajɛlen kan ka jateminɛ bi. Kuma tɛ so min binna, u k'u tɛ se ka kuma o kan kosɛbɛ, sabula sɛgɛsɛgɛli bɛ sen na. Nka olu kɔni sago ye k'a ta o so bin na sa fo ka na sisan, fɛn o fɛn bɛ yen n'a bɛ kɛ, ɲɛmaaw ka bɔ ka ɲɛfɔli kɛ, sabula n'u ma ɲɛfɔli kɛ, degun bɛ to yen ten, gɛlɛya bɛ to yen ten. Wa min yɛrɛ ka jugu n'a bɛɛ lajɛlen ye bi, so de bi jɔ su ani tile, wa so bɛ firi su ani tile, ɲangini tɛ yen, ɲɛfɔli tɛ yen, maaw tɛ bɔ foyi kalama a ko kɛra cogo di. Ko o de ye baara yɛrɛ la jugumanba yɛrɛ ye. Sojɔ karamɔgɔw ye min ɲini, o ye ɲɛmaaw ka sɔn bɛɛ kana kɛ sojɔla ye. Fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ architecte ka tɔn bolo, o ka fara jamana ta kan. Wa papiye minnu fana bɛ maaw yamaruya ka taa sojɔ kɛ, n'o ma falen, ni yɛlɛma ma don la, ni ko ma ta ba la ka ɲɛ kosɛbɛ, sojɔba min bɛ Bamakɔ kɔnɔ nin ye, an k'an sigi n'a ye k'a fɔ ko degun bɛna na y'a la. Hali ni so ma bin, u jɔlen don yɔrɔ minnu na, u soubassementw bɛ pɛrɛn, kogo pɛrɛnw bɛ ye. Ko hali n'i bɛ so kɔnɔ, n'i y'i ka so jateminɛ, n'i ye kogo pɛrɛnnen ye, o kɔrɔ ko soubassement o jiginnen don, ji sigiyɔrɔ dɔ don, walima ji ye fɛn dɔ kɛ. Ko nin bɛɛ lajɛlen kan ka jateminɛ an bolo yan'an ka fɔ an bɛ sojɔ kɛ. Wa ko sojɔ tɛ kunfɛ ko ye, kalan de don, dɔnni de don. Anw dun kɛlen don bi ka fɛn caman kɛ bolokɔfɛ ko ye. Karisa wuli ka na i ka na an ka so jɔ, karisa wuli ka na i ka na nin kɛ. Ko a kɔlɔlɔntan tɛ, kuma tɛ bi bi na, Bamakɔ yɛrɛ kɛlen don sojɔ yɔrɔba caman ye. Wa masɔn ni baarakɛla fɛn minnu fana bɛ yen, a fala ye ko maa fununen kɔni, maa fununen kɔnɔta sɔrɔ man di dɛ. O la sa, sɔgɔmada in na, nin ye kado ye ka di i terikɛ minisiri ma, n'o ye Imran Ture ye, sabula dugukolo ni sojɔ ko b'ale bolo. Wa fan dɔ fana fɛ fana, fala ye, an yɛrɛ fana bɛ se ka ɲɔgɔn bilasira, parce que fɛn caman bɛ yen bi, a ka di anw ye, nka a ka ɲi an ma wa? F'an k'o de ɲini k'o fana dɔn. Nin y'an ka kado ye ka di minisiri min bɛ dugukolo ko ni soko ni maaninfinw ka ko kunna, yaasa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ka kɛɲɛ ni nin ko in ye, a kɔlɔlɔ kan ka se ka dɔn. Wa maaw y'a ɲini fana k'a fɔ ko so min binna, u k'u jija cogoya sugu bɛɛ la, sabula Sidi Keyita, n'ale ye ingénieur ye, ale ko ko misaliw de ka ɲi, fɛɛrɛw de kan ka sigi sen kan yaasa cogoya suguya bɛɛ lajɛlen na cogo min na, nin ko n'a ɲɔgɔnnaw, Ala bɛ se ka an kisi a ma cogo min na. Fala, n'an bɔra yen, an bɛ taa wolomasiri tabaw ka gun kan. Wolomasiri tabaw ka gun kan bi sɔgɔmada in na, an bɛ taa Kidalikaw fɛ yen. Kidal min ye camp filanan kɔnɔna na, n'o ye MINUSMA ka camp kɔrɔ ye, sabula yen ye camp den ye. Camp fɔlɔ, ale bɛ dugu kɔnɔ, a bɛ fɔ ale ma ko camp général Abdoulaye Soumaré, o de ye Mali camp fɔlɔ ye, ale bɛ Kuluju o kɛrɛfɛla la, dugu yɛrɛ kɔnɔ. Nka min ye camp den ye, o ye MINUSMA tun bɛ camp min kɔnɔ, o ye Mali ka camp filanan ye Kidali dugu kɔnɔ. Baara in kɛra sabula min ye Kidali yɛrɛ wolomasiri tabaw sigilen don yɔrɔ min na, a bɛ fɔ ma sa ko Mali ka wolomasiri tabaw ka bolofara wolonwulanan, a ɲɛmaa bɛ maa min bolo bi, o ye colonel Atayɛri Mayiga ye. Ale yɛrɛ ni gamu bɔra kɔsɛbɛ na munumunu salo la yaasa sa ka se ka jɔnjɔn din kɛ. Wolomasiri tabaw kɔni, a dɔw kɔni ye jɔnjɔn sɔrɔ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la, dɔw kɔni tun ta ye jalakura sɔrɔli ye. Min ye jalakura maa 13, o de ye jɔnjɔn sɔrɔ Kidali marabolo kɔnɔna na. A maa 13 bɛɛ lajɛlen ye wolomasiri taba ye. Nka n'i ye 13 in ta k'a lajɛ sa, i b'a ye k'a fɔ ko min ye wolonwula ye, wolonwula bɛ a la, olu kɔni ye jalakuraw sɔrɔ. Naani, olu ta kɛra décoration ye. Min ye baara in ye, a kɛra wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen ɲɛna. A ɲinina maa minnu fɛ sa, n'u ye jala sɔrɔ ani minnu ye jɔnjɔn sɔrɔ ka bɔ jamana yɔrɔ, wulikajɔ ni cɛsiriw ka dɔ fara u ka faso kanuni ale ni baaraw kɛcogo ɲuman, yaasa jamana ye danaya min d'u kan, u ka se ka a minɛnw bɛɛ lajɛlen fa ka baaraw kɛ ka ɲɛ jamana kɔnɔna na. Wolomasiri tabaw ka kiiritigɛyɔrɔ la, Falaye, Darusalamkaw fɛ yen, maa 7, olu kun welelen don bɔgɔ jeninen kan. Min ye tribunal militaire ye sa, ale y'o kiiri baara kɛ n kalo in tile 7. U y'a yira sa k'a fɔ ko fɛn min tun b'u bolo, o kun ye sɛbɛn 3 de tun b'u bolo. Sɛbɛn 3 in na sa, maa 7 de kɔni kun tɔgɔ bɛ a la. Dugudenw, olu tun ye naani ye, sɔrɔdasiw, olu tun ye 3 ye. Asana Dolo, n'o ye magistrat ye sa, ni ale yɛrɛ bɛ kiiritigɛ bon kunna yen, a n'a jɛɲɔgɔn wɛrɛw, olu ye baara in kɛ. Sɔrɔdasi 3 minnu tun bɛ yen sa, olu ka sɛbɛnw kɔni kun fɔlɔ tun ye min ye, maa dɔ bɛ sɔrɔdasiw fɛ yen, ale kɔni ye sɔrɔdasiya hakɛ bɛɛ lajɛlen sɔsɔ, bɛnkan minnu kɛra k'olu sɔsɔ, min ye sonyɛni ye k'o fana kɛ. Filanan, o kun ta bɛ tali kɛ mun na? Ka marafa suɲɛ, kɛlɛkɛ marafa, ka taa o feere maaw ma. Wa min ye sɔrɔdasiya hakɛw ye fana, k'olu fana sɔsɔ. Maa sabanan kun ta ye min ye, o ye ka gosili kɛ, ka nɛnini kɛ ka ta ka ɲɛsin a ka ɲɛmaaw ma. Min ye sɔrɔdasiya ɲɛmaaya, sɔrɔdasiya yɛrɛ sigilen don dugu minnu kan sa, k'o fana sɔsɔ. Maa fɔlɔ min bɛ yen n'o ka kiiri kɔni kɛra, o kɛra caporal Musa Sila ye. Ale yɛrɛ ye garde national maa ye, sigiyɔrɔ 42nan min bɛ wolomasiri tabaw bolo wulikajɔ teliman hukumu kɔnɔna na, Tomiyankaw fɛ San mara la, ale tun bɛ yen. Nka gardiw, olu ka finitigiw, olu ka sariya ko ɲɛmaa de nana ale bilasira ale jɔyɔrɔ la, n'o ye Yeya Adjoa ko ye. A yirala sa k'a fɔ ko maa fɔlen kɔni, a ye kɛlɛkɛ marifa suɲɛ. Min ye sɔrɔdasiya sariyaw ye, a y'olu bɛɛ lajɛlen sɔsɔ. O hukumu kɔnɔna na sa, u y'a yira sa k'a fɔ ko marifa 2, a y'o de suɲɛ ani a kisɛw. Min ye marifa ninnu ye, a taar'u feere donsow ma Jɛnɛkaw olu fɛ yen. A ye dɔ feere 100 000, n'o o ye 500 000 francs ye, ka dɔ feere 50 000, n'o ye 250 000 francs ye. Wa nin feereli ninnu bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔfɛ sa, tribunal y'a yira sa k'a fɔ ko a nɔ minɛna, san 5 kaso datugulen, ko a kan k'o kɛ. Wa mandat fana bilalen don a nɔfɛ k'a minɛ ka na n'a ye, yaasa a ka kiiri o kɔfɛ, a bɛ se ka bila kaso la cogo min. Sɛbɛn filanan min tun b'u bolo sa, o bɛ tali kɛ maréchal de logis Jean Marie Sangare la. Ale ye gendarme ye min tun bɛ Mali wolomasiri tabaw ka sigiyɔrɔ naaninan kɔnɔna na. A nɔ minɛna sabula k'a ye marifa suɲɛ, sɔrɔdasiya hakɛw k'olu bɛɛ lajɛlen sɔsɔ, wa fana ka i sigiyɔrɔ bila ka boli ka taa. Maa kofɔlen sa, u y'a yira sa k'a fɔ ko a nɔ minɛna, wa min ye san 3 kaso, a kan ka o datugulen kɛ Bamakɔ ale kɔnɔna na yan. Sabanan min tun bɛ yen, n'o ye sɔrɔdasi ye, o ma ye kɛnɛ kan. A yebaliya, o m'a to kiiri ma bali ka kɛ, sabula kiiri kɛra, ɲangini min kan ka d'a kun, u y'o fɔ, n'o ye capitaine Alu Sinayogo ye. Ale ka ɲɛfɔliw kɔnɔna na sa, ka kɛ ni baarakɛlaw ye, n'a ale yɛrɛ ye procureur ka substitut ye, a ko sɔrɔdasiw kan k'a dɔn bi k'a fɔ kɔliya minnu filɛ nin k'a fɔ ko u bɛ ka nɔ minɛ o la, kumasuli ko don, maloya ko don, sabula olu man ka sɔn fiyewu. Sɔrɔdasiya baara yɛrɛ bɛ min ɲini, sɔrɔdasiya yɛrɛ bɛ fɛn minnu fɔ, u kan ka to o hukumu kɔnɔna na. Wa min ye sɔrɔdasiw ɲɛmaaw ye, u b'a ɲini u fɛ halisa u ka dɔ fara ɲɛfɔli kan, u ka wuli ka jɔ kɛ, jo sariya lafasa labatoli baara, u k'olu fana sigi sen kan. Min ye sɔrɔdasiw ka sariya kɔni ye, o bɛ yen, ni maa maa kɔni ye sira bila bere, u bɛna gosi kun kiiri ale bunakun kan, ka kɛ ni wolomasiri tabaw ka kiiri bulon kɔnɔna ye. Fala, n y'a f'i ɲɛna kuma daminɛ na, n ko ekɔli karamɔgɔ ka tɔn, n'o ye SYNERGIE maaw ye, min sigira sen kan octobre kalo tile 15 san 2016, u y'a yira sa ko minisiri min bɛ kalanko kunna, ko ale kɔni ye bataki bɔ, bataki min bɔra avril kalo tile 2, k'a yira sa k'a fɔ ko min ye, a ye yamaruya di académie directeur ma sa, olu ka tile 15 kɔnɔna na, maa minnu bɛ yen n'olu ye licence tigiw ye, k'olu bɔ pewu ekɔlisow la, k'u bila ka taa fan wɛrɛw fɛ. O la sa, min ye SYNERGIE maaw ye, u ko k'olu yɛrɛ ye kibaruya in mɛn bɔlɔlɔ sira de fɛ, ko k'a sɔrɔ bolodiɲɔgɔnma b'u ni minisiriso ni ɲɔgɔn cɛ, a man ka sɔn fiyewu ka nin waleya ninnu kɛ k'a sɔrɔ a ma saranganali kɛ olu la. Usman Almudu, ni ale ka kuma laselen ye, ale y'a yira sa k'a fɔ ko kabini fɛɛrɛ sigira sen kan, gouvernement ni baarakɛlaw bɛ se ka kuma hakɛ min kɔnɔna na, n'o ye pacte social ye, olu m'o sɔsɔ don kelen. Nka olu b'a fɛ sa ɲɛfɔli ka k'u ye, sabula jɛkulu minnu sigira n'a ye baara kɛ, baara jaabi kɛra mun ye yanni académie directeur ka wuli ka nin kɛ? U y'a yira sa ko ni ko ma ɲɛnabɔ, ni jaabi ma d'u ma, avril kalo tile 14, u nana jɛrɛ belebeleba kɛ. Jɛrɛ in kɔnɔna na, bɛn ma kɛ min kan, u nana o lawaleya. Banamakaw fɛ yen, ɲɛfɔli bɛ ka kɛ npogotigiw ka kalanko la. Min ye académie maaw ye ani Kulukorokaw, olu kɔni wulila sa ka se Banamba avril kalo tile 8, npogotigiw ka kalan bɛ se ka kɛ cogo min na, fɛɛrɛ ka sigi sen kan, u bɛɛ kana bɔ ka taa don furu la, u ka kalan fana kɛ, sabula kalan o de bɛ maa nafa. Ɲɛmɔgɔ kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko duguden tɔ maaw, ni ye maa ma falen minnu bɛ Banamba kɔnɔna na, k'u dɛmɛ yaasa npogotigilakaw bɛ se cogo min na ka kalan kɛ. kɛ fo ka taa se waati kuntaalajan ma, u ka kalan fana ka se ka kɔlɔsi. Sikasokaw fɛ yen, sɛnɛ daminɛli hukumu kɔnɔna na, sɛnɛkɛla minnu bɔra Segu, Sikaso ani San, olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen. Donbolokɛriw ye nin kalo in tile 8 sɛnɛminɛnw na, u bɛ se cogo min na ka samiya baaraw kɛ ka ɲɛ. Min ye baara ninnu ye sa, a minɛnw kɔni, arrosoir bɛ a la, ale ni sɛnɛkɛminɛn wɛrɛw. Baɲumankɛtɔn min bɛ yen, n'o o ye IFDC ye, ale kɔni nin d'u ma sa, yaasa u ka dugukolo bɛ se k'u nafa cogo min na. Peyibakaw musaka bɔra olu kun, sɛnɛ bɛ se ka taa ɲɛ, sɛnɛ bɛ se ka yiriwa cogo min na, min ye dugukolo nafama ye, ka se k'o fana sɔrɔ. Kayikaw fɛ yen, jɛyawale sigira sen kan min ye Kayi dugu kɔnɔna na. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, baara in kurunbonkarili kɛra nin kalo tile 8 Kayi yɛrɛ dugu kɔnɔ. Waleya in bɔra dugudenw yɔrɔ yaasa Kayi yɔrɔbaw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka saniya cogo min, Kayi yɛrɛ fana, min ye yiriwali kuntaalajan ye ani sanuya, u bɛ se ka sigi sen kan cogo min na. Musow ka tɔn min bɛ yen, n'o ye musow ka seko ye, ale de kɔni ye baara in sigi sen kan ka Kayi bɛɛ lajɛlen don a ko hukumu kɔnɔna na. Mayina merilakaw y'a yira sa k'a fɔ nin waati laban in na, u y'a mɛn ko cɛncɛn sɔngɔ yɛlɛla u fɛ yen, nka olu bolo, cɛncɛn sɔngɔ in a yɛlɛli a tɛ se ka kɛ fiyewu n'a ma sara merilakaw la. Meri mɔgɔw y'a yira sa k'a fɔ avril kalo tile 8 ko min ye nin waleya in kɔni ye, olu tɛna se k'a to ten ka cɛncɛn bɔ 1000 na ka taa bila 2000 la. K'o kɔni ye ko ye, ko min fana cɛ man ɲi kosɛbɛ. U k'a lajɛ sa, u k'a jigin, hali n'o y'a sɔrɔ nin waati laban ninnu na sa, u yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko gɛlɛyaw bɛ u la, ko kɔni man ɲi kosɛbɛ. Cɛncɛn tun bɛ sɔrɔ fɔlɔ u bolo k'a daminɛ 1000 ka taa bila 2000 la, min ye o nana yɛrɛ sɔrɔ 6000 la. Pariko bɛn yɛrɛ falen fana, o kɛra 12,000 ye. Ko nin bɛɛ lajɛlen ye ko gɛlɛnw ye. U y'a yira sa k'a fɔ k'u ka fɛɛrɛw sigi sen kan. Mɛrilakaw kɔni y'a yira sa k'a fɔ k'u k'a to 5000 la nin waati na, yaasa fɛɛrɛw bɛ se ka kɛ cogo min na basigi ni lafiya kɔnɔna na. Senukaw fɛ yen, jibondo 3, o kurunbonkarila jamanakuntigi ale ka yamaruya kɔnɔna na. Maa mafalen b'a tɔgɔ la sa, n'o ye Agibu Danbele, n'an b'a wele ko Junior, ale ye jibondo 489 na, 490 na, 491 na Senukaw olu fɛ yen. Min ye Sulemanibugu ye, Medinɛkurakaw fɛ yen, olu fana ye kelen sɔrɔ, Medinɛkura fɔlɔ ni filanan, Medinɛkura filanan ni sabanan, Sulemanibugu, olu fana ye dɔw sɔrɔ a ko la. Min ye baara in ye sa, kɛkun ye yaasa jiko degun bɛ maa ma kan nin waati na, u bɛ se to ka dɔ sɔrɔ cogo min na. Dugudenw tɔgɔ la sa, min ye Kasimu Kamara ye, ale ye foli ta ninnu ta ka ɲɛsin. Awa Bagayogo fana ye foli ta ka ɲɛsin. Ji min sɔrɔlen filɛ nin ye, a bɛna na olu mago ɲɛ. Junior y'a yira sa ko ji dili tɛ gɛlɛya ye. Jamanakuntigi kɔni b'a ɲini u fɛ sa, u ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ sa ka se ka nin ji ninnu tɔpɔtɔ kosɛbɛ, sabula maliden bɛɛ lajɛlen bɛ ka ji ɲini bi. Ni minnu y'a sɔrɔ, olu ka se k'a minɛ ka ɲɛ. Kalo tile 9 fana, sigida wɔɔrɔnan kelen kɔnɔna na hali bi, min ye Ɲamakɔrɔkaw fɛ yen, ale cité UNICEF fana, olu fana ye jibondo sɔrɔ, 492nan ani 493nan, o taara dilan olu fɛ yen. I n'a fɔ fantanw fɛ sa, bonyamasegin ni tanuni kɔni kɛra jamanakuntigi ye ji sɔrɔli la. Nin baara bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ jamanakuntigi yɛrɛ ka miiriya na, miiriya b'a to jamanadenw bɛ se cogo min na ka lafiya sɔrɔ k'u t'u sigiyɔrɔ la, jiko o kana gɛlɛya u ma. Kabini san 2021, général d'armée Asimi a ye nin kalikan ta bɛɛ lajɛlen ɲɛna a ka kalikan siɲɛ waati. Musaka mun bɛ yen, n'o bɛ di ale ma, n'o ye sefa wari 150 miliyɔn ye, k'a don fasodenw kungo la, ka se ka mun ye, maaw bɛ se ka baara kɛ lafiya la cogo min na, wari a bɛ ka kɛ o de ye. Bi bi in na sa, kalansow sera ka jɔ a la, kɛnɛyasow sera ka jɔ a la, min ye panneau sera ka di yɔrɔ caman na. Wa halisa jamanakuntigi y'a yira sa ko jiko kɔni ɲina, o ka sigi sen kan kosɛbɛ. O de ye kurunbonkariliw bɛ sen na bi yɔrɔ caman na. Motikaw fɛ yen, DNCC bolofara min bɛ yen, u y'a yira sa k'a fɔ ko olu ye citerne dɔ sɔrɔ, citerne min kɔni sera Moti yɛrɛ dugu kɔnɔna na. U y'a yira sa ko lakɔlɔsiliba b'a kan, sabula maaw magoba de bɛ taji la bi Moti kɔnɔna na. O la sa, min ye feereli kɔni ye sa, o ko bɛ la sigi sen kan, nka ɲina dugudenw fɛ, u k'a to nin taji ninnu ka feere, a kana taa kɛ ŋanamu ŋanamu ye. Station-tigiw, olu kɔni nana lakɔlɔsi a baara kɔnɔna na. Kɔkan kibaruyaw, yala an ka dugu la, an yɛrɛ ka jamana lasigiden min bɛ Gabɔnkaw fɛ yen, n'o ye Nina Walɛt Intalu ye, ale ye Mali lasigiden ye, a bɛ Gabɔnkaw fɛ yen, nka Cameroun b'a ka yamaruya kɔnɔna na. O la sa, kunun ko a taara Camerounkaw fɛ yen, Paul Biya, yaasa cogoya min na a bɛ se ka taa a ka lasigiden sɛbɛn d'o ma, a bɛ se k'a lakodɔn, sabula o kɛra jamanakuntigi kura ye. Nka kɛnɛ kan yen, Lejeune Bela, ni ale yɛrɛ ye Gabɔnkaw ka jamana ni jamana cɛ, Camerounkaw ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ sɛbɛn ɲɛnabɔbaa ye, o de ye Nina Walɛt bisimila, min ye a ka lasigiden sɛbɛn k'o d'a ma. Kumaw ye tali kɛ Cameroun ni Mali ka bolo di ɲɔgɔn ma, fɛɛrɛ mun sigira sen kan, jamana fila bɛ se cogo min na ka baara kɛ jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ baara hukumu kɔnɔna na, ale ni hakilinaba minnu yɛrɛ bɛ Nina na, foli ni tanuni jamana ɲɛmɔgɔ tɔgɔ la ka se ka o lase u ma, a y'o baara fana kɛ. Wala n'an bɔra yen, An bɛ taa Mamadu Konate kɔnɔna na. Kunun ko tun ye kɛnɛya tɔgɔla don ye. O hukumu kɔnɔna na sa, minisiriw yɛrɛ welela sa k'u bila, u ka n'u bila u fila ni dɛbɛ la. Bɛɛ lajɛlen ɲɛna, minisiriw nana yɛlɛ binkɛnɛ kan. Fala min ye finikolo ɲɛnajɛ fini bɛ u bɛɛ lajɛlen la. U yɛrɛ nana sa k'u ka turan-turanni kɛ. U mana bɔ yen sa, u ka se ka min ye exercice physique kɛ, fala ye, yaasa cogoya min na a bɛ se ka dɔn k'a fɔ bi farifoni bɛɛ lajɛlen kan k'o kɛ. Maa caman taara kɛnɛ kan. Minisiri Asa Bajalo, n'o ye colonel major ye, ale kun ka kɛnɛ sigilen don, nka jɛɲɔgɔnw, maa minnu ye minisiri min bɛ baarako kunna, o tun bɛ yen. Minisiri min bɛ bolola baarako fana kunna, o tun bɛ yen. Kiiri minisiri Mamudu Kasoge, kunnafonidi minisiri n'o ye Alihamudu Agi Iliyani ye, diinɛ ni bato minisiri n'o o ye docteur Amadu Kone, ale fana tun bɛ kɛnɛ kan. Muso ani du ni denbaya minisiri fana tun bɛ yen, ka taa fara min ye yiriwali kuntalajan minisiri ma, fala ye. Ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ sa binkɛnɛ sanfɛla la. Fanfare nationale bɛ k'a dasi cogo min, minisiriw kɔni bilala sa k'u yɛrɛ ka éducation physique kɛ, fala ye. Aa bon, i jɔ, parce que ministre de la Justice tun bɛ kɛnɛ kan ye, a kuma ma nɔgɔ n dɛ. Aa, minisiriw kan ka sport kɛ dɛ, fala ye. Anw ye cogo min kunun, u ka dɔ fara u ka farikolo dɛ. Bon, ne dɔgɔmuso b'a la, nka ale kɛlen don k'a yɛrɛ maîtriser. Ale bɛ sport kɛ. Ɔ, ko nin de kan ka kɛ misali ye bɛɛ bolo, kɛnɛya sabatili farikolo la, fala ye, a kɛcogo ɲuman de ye nin ye. Kɛnɛ in ka ɲi maa minnu bɛ yen ni jabɛti b'olu la, ni hypertension b'u la, ale ni cancer ni bana wɛrɛw ni hépatite, olu bɛɛ lajɛlen lajɛra. Fura bɛ se ka di minnu ma, fura d'olu ma. Wa minnu fana kan ka lakɔlɔsi kɛnɛyako ta na sira fɛ, u y'olu lakɔlɔsili baaraw kɛ. Waleya in kɛkun ye o de ye, yaasa jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ sa, min ye kɛnɛya ye, an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka o sɔrɔ cogo min na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye jamanadenw ye, olu bɛ se ka lafiya cogo min. Fana ye, maa caman nana kɛnɛ in kan dɛ. Min ye mɔgɔ caman, musow, musolakaw ni denmisɛnw camanba de bɔra yaasa ka na nin kɛnɛ in ale ɲɛnamaya. An bɛ dugawu kɛ sa, san wɛrɛ ta, Ala k'o yira an na. N'an bɔr'o la, an bɛ taa Sabalibugukaw fɛ yen. Sabalibugu polisiso, o ɲɛmaya bɛ maa min bolo nin waati in na, o ye Barika Kamara ye, n'o ye commissaire de police ye. Mars kalo tile 31 k'a daminɛ na sa, olu tun bɛ wuli ka jɔ la. U tɛgɛ dara siganama fila kan, minnu kɔni ye binkannikɛlaw ye. Wa u bɛ papiyew yɛlɛmaliw fana kɛ. U bɛ se k'i ka minɛn bɛɛ lajɛlen yɛlɛma k'a k'u ta ye, ka taa n'a ye fu falaki. Nin baara in nana to senna sa, fo min ye maa 11, olu nana ka na yira commissariat la. Aa, Barika, n'i ma wuli, zon dɔw b'an ka sigida la nin waati in na, u b'a fɛ ka an so ci. Nin ye a waati jan ye, anw yɛrɛ kɔni tɛ ka foyi faamuya. Jagokɛlaw ka minɛnw de bɛ kuma yɛlɛma u ma. Min ye fɛɛrɛ min bɛ nin maa ninnu bolo. Aa, o la sa, commissaire ale y'a ye k'a fɔ ko nin ye ko kura ye. Maaninfin ka kewuya ka se ka se ka taa min ye adamadenw tɔgɔla sɛbɛnw, u ka doniw n'u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen taatɔ yɛlɛma u i yɛrɛ tɔgɔ la. Jagokɛlaw nana yira k'a fɔ sa, olu kɔni yɛrɛ tɛ ka foyi faamuya nin ko in na. Sigana nana don n'u ka baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ. O la sa, min ye maaw ye, u wulila ka taa n'a ye polisilakaw fɛ yen. Minɛn caman bɛ yen, n'o ye grossistew ka minɛnw ye. Olu sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ sa, a nana ye k'a fɔ ko maa minnu bɛ nin ko in na, nson don. Han kofɔlenw, u yɛrɛ tun ye waleya caman sigi sen kan. N'u y'i gosi, u bɛ tila tuguni k'i ka muso, i ka wari fana, u k'o kumaniya i ma, hali banki siraw fɛ, ka se ka taa a dɔ ta k'i ka minɛnw bɛɛ lajɛlen minɛ. Min ye minɛn san sɛbɛnw ye, a fɔ ma bordereau, olu dilannen b'u u bolo, versement kɛcogo, ale ni minɛn caman b'u bolo bi subahana minɛn masiw fɛ, mun b'a to sa u bɛ se ka nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ. O la sa, polisilakaw kɔni y'a yira k'a fɔ sa, u tun bɛ ka nin baara bɛɛ lajɛlen kɛ, nka ja ja, u bɛ WhatsApp de sanfɛ. WhatsApp sanfɛ, u bɛ gosili kɛ cogo min, sɛbɛnkolo, u b'olu dilan yen cogo min na. Wa min ye k'u yɛrɛ kɛ i n'a fɔ olu ye fournisseur ye k'a sɔrɔ u tɛ fournisseur ye, walima u b'u yɛrɛ kɛ minɛn dɔw tigi ye k'a sɔrɔ u t'o minɛn tigi ye, ka taa bankiw fana na sa, ka don maaw n'u hakili n'u ɲɔgɔn cɛ. O de y'a to sa, tɛgɛ nana da u kan. Ni maa ninnu sa kɔni, u ni minɛn caman baden minɛlen, min ye polisilakaw ye, olu m'a bila dagirinda la koyi. U ko ko wariw min bɛ tiɲɛna nin ko in senfɛ, u ye maa minnu ŋanamu ŋanamu ka bin maa minnu kan ni nin fɛɛrɛ in ye, a bɛ taa se fo sefa wari miliyɔn 50 ma Bamakɔ n'a laminiw la, jagokɛlaw la. Wa o la fana, a yira sa k'a fɔ maa fɔlɔ min minɛna ninnu na, o ye BS ye, ale si bɛ san 43 la. AT, o bɛ san 44 na. U fila bɛɛ lajɛlen kɔni bilara ka taa kiiri tigilamɔgɔw ka bolo kan. K'an ka hakili to an yɛrɛ la bi. Sɛbɛnw bɛ sɛbɛn na, fɛnw bɛ fɛn na, an kana girin k'u dayɛlɛ, an kana don groupe WhatsApp la an tɛ minnu ɲɛdɔn. An k'an janto an yɛrɛ la. Maaninfinw fɛɛrɛ bonyanen don bi subahana mansinw sira fɛ, ale ni bɔlɔlɔ siraw fɛ. Commissaire, n'o ye Barika Kamara ye, a n'a ka cɛ dɔw ko k'olu ka wuli ka jɔ n'u ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ kun ye, polisiw ɲɛmaa A ye laɲini min k'o fɛ, n'o ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen Yusu Kone ka kɛ ni minisiri Dawudu ale ka dɛmɛ ye, su ani tile lakana bɛ se ka sabati cogo min na. Sabalibugu polisisow ko k'u fo k'u waleɲuman dɔn. U y'a yira fana k'a fɔ ko nɛgɛjuru sira kɔni, polisi ta o ye 101 ye. N'i y'o gosi, polisi nationale, o y'ale ka numéro vert ye. Kɔnpol Berete, an b'a fɔ polisiw ka direction ba kɔnɔna na nin baara kɛcogo ɲuman na. N'an bɔra yen, fala ye min ye seko ni dɔnko ye dɔgɔnɔnakaw fɛ yen, dɔgɔnɔnakaw fɛ yen, san 2027, olu ka sogobɔ dɔ bɛ yen, a bɛ kɛ san 60 san 60. O la sa, yaasa ka se ka ɲɛnajɛ in labɛn, n'o bɛna kɛ san wɛrɛ, minisiri Mamu Dafe ale ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigi seko ni dɔnko ale ni dɔgɔnɔw jinadɔgɔ maaw y'o baara kɛ. O la sa, min ye Binɔgɔ Wɔlɔkɛ min ye, ale min ye jinadɔgɔ yɛrɛ secrétaire ye, ale tun bɛ kɛnɛ kan. Kɛnɛ kan in na fana sa, Sanga min ye sigi in, n'o y'a tɔgɔ ye, ale bɛ kɛ yɔrɔ min na san wɛrɛ sa, o ye sigi min na kɛ Sangaka minnu fɛ yen, min ye bɔko 60nan bi, san 60 san 60 ye, ko o ta ɲɛnamayali hukumu kɔnɔna na sa, labɛnw kan ka kɛ cogo min, baara kan ka kɛ cogo min, minisiriso ni dɔgɔnɔw ka jɛkulu kan ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan yaasa nin kɛnɛba in n'a kan ka kɛ sigi sen kan sa, k'a yira waleya in sa ko a kɔni san 1967, a kɛli laban kɛra o de la. Alors, o y'a sɔrɔ an bɛ minɛ an m'an mamusow fɛ yen, o y'a sɔrɔ an m'an mamusow fɛ yen. Fala ye ɲɛnajɛ min bɛna kɛ dɔgɔnɔw fɛ yen san wɛrɛ, fala ye, a bɛ kɛ san 60 san 60, a tɔgɔ ye ko sigi. Sigi ale kɛnɛ ka ɲɛnajɛba de don wa, min ye dɔgɔnɔnakaw bɛɛ lajɛlen, u bɛɛ lajɛlen jira n'a ye k'a fɔ ko sigi a ɲɛnamayali baaraw kan ka kɛ. N y'a f'i ɲɛna cogo min, 1967, o de kɛra kɛ laban ye wa. Min bɛna kɛ sen na sa, o bɛna kɛ 2027 kɔnɔna na, san 2027. O la sa, minisiriso jɔyɔrɔ ye min ye, a kan ka se ka min kɛ, fɛɛrɛ min kan ka sigi sen kan, ɲɛmaa minnu bɛ se ka ye kɛnɛ kan, baara bɛ se ka kɛ cogo min na, fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min na sigi sen kan yaasa ka se ka ɲɛnajɛ in diya kosɛbɛ, baabu ninnu ye tali kɛ o la. N'an bɔr'o la sa, minisiri Mamu Dafe ye jɛrɛ wɛrɛ kɛ, o bɛ tali kɛ ko Mayahudu ani Mali jaw, ko k'olu sigi sen kan. O la sa, Mali jaw ale ni sinimako ka se ka nin kura fiyɛ a la, o baaraw de bɛ senna Mamu Dafe bolo. Maa minnu bɛ yen sa, n'olu bɛ kan ka hakili jagabɔ kɛ nin fɛɛrɛ ninnu kan yaasa an ka jaw bɛ se ka kura wɛrɛ ka se ka taa ɲɔgɔn danbaw la, ka se ka feere ka tɔnɔ sɔrɔ a la bi an ka jamana kɔnɔ, o fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen jɛkulu maaw, a y'olu bisimila. Baara min b'u bolo cogoya min na ka se ka ɲɛfɔli kɛ a la, a y'o fana fɔ kɛnɛ in kan sa. Min ye CNSM maaw ye, ka taa fara jɛrɛ jɛkulu minnu bɛ bi bi in na, n'olu yɛrɛ bɛ jabɔ kɔnɔna na an ka jamana kɔnɔ, olu bɛɛ lajɛlen nana kɛnɛ kan. Min ye Mamu Dafe ye, a y'a ɲini u fɛ sa, u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan, layidu minnu tara ani baara kan ka kɛ cogoya min na sa, k'olu bɛɛ lajɛlen sigi sen kelen kan wa. Min ye kɛnɛ in ye, a kɛra kɛnɛ fana ye, fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ sifinnakaw fana bolo jako ta nasira la an ka jamana kɔnɔ, ani ja bɛ se ka tɔnɔ don an ka jamana kɔnɔ cogo min na, u y'o bɛɛ lajɛlen fɔ. Fala ye, i bɛ Daba Tunkara dɔn dɛ, Daba Tunkara, arajo jɛ ka fɔ. Ɔ sisan, Daba Tunkara y'a yira sa ko a ye dɔ kɛ arajo jɛ ka fɔ sigili baara la ten. Fala ye, ni Ala sɔnna a ma, a yɛrɛ tɔgɔla arajo so, n'o ye Manca FM ye, 92 buruburu 9, ko a bɛna taa baara kɛ. A bɛ gafe min tun bɛ jɛ ka fɔ k'a daminɛ ntɛnɛn ka taa bila juma na, n'o ye nɛgɛ kanɲɛ 11 waati ye, Daba Tunkara bɛna t'o fana sigi o kɛnɛ kan ye don o don. Ni maa min b'a fɛ ka Daba Tunkara lamɛn, i bɛ taa Manca FM kan. Manca, o ye a yɛrɛ fana ka musokɔrɔba tɔgɔ ye. Min ye Daba Tunkara ye, an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn. Fala ye, an bɛ dusukasi kɛnɛ kan. Min ye an kɔrɔkɛba, n'a ka di n bɛ se k'a fɔ n burankɛ fana, sabula Ala ye an burankɛ min ka kalifa minɛ la, n'o ye Abudulayi Baba Wangara ye, n'an b'a wele ko Wan, desanburu kalo san 2025 kɔnɔna na, a n'o de ye lycée kɛ Tɔnbɔkutukaw fɛ yen. Mamani Ame Sise Gundamuka don. A y'a ka kalanw bɛɛ lajɛlen kɛ Mali kɔnɔ yan, Tɔnbɔkutu lycée, ka na tɔ laban Bamakɔ yan, yanni a ka taa diɲɛ fan tɔw fana fɛ. Kunnafonidila min don, a yera an ka kɛlɛw caman na. Fala ye, Ame Sise, maa min don, a nisɔn ka di, kɔrɔbɔrɔ min don, a bɛ bamanankan wɔrɔ ko tiga. Fala ye, maaninfin adamaden k'i kanu ka k'i fɛ, k'i dɛmɛ ka siraw d'i ma kunnafonidi sira fɛ, a y'a k'an denmisɛnninw caman ye, a ye bilasiralikanw di. Kalan fɛn fɛn tun bɛ kɛ anw na waati kunnafonidi kɔnɔna na san ba fila ni San 1997 sanw fo ka na se nin waati ninnu ma, a bɛ wuli ka jɔ la. Wa kunun ko dɔrɔn, a tun bɛ minisiri fɛ yen, minisiri min bɛ maliden minnu bɛ kɔ kan, yaasa ka taa ɲɛfɔli kɛ. Farafinna bɛɛ lajɛlen kunnafonidilaw kan ka na ɲɔgɔn sɔrɔ Mali kɔnɔ yan jɛrɛ min na, n'o ye Forum panafricain de la presse ye, a tun b'o jɛkulu fana kɔnɔna na. Aki a ye baara kɛ yen, a yɛrɛ ka kunnafonidi gafe, n'o ye Scorpion ye, a y'o sigi sen kan. Ani maa min ka di kosɛbɛ, su t'u fara, tile t'u fara, o ye Sadu Abulayi Yatara ye. A fana ye maison de la presse président kɛ ka tɛmɛ. An bɛ yen, ale ka nafa ye min ye kalanko ta nasira fɛ, ka denmisɛnninw bilasira, ka kalansen d'u kɔrɔ, ka kalan sɛbɛnw ni gafew dilan min bɛ se ka i bɛ se ka kunnafonidi yɛrɛ faamuya, n'o ye sɛbɛnni ye, k'a kɛ k'a ɲɛ, o ye an bɛ ye. A nisɔn ka di, ani bɛɛ bɛ bɛn, siko t'a la, dɔgɔninko t'a la, kɔrɔko t'a la. Ni a donna kulu o kulu la, i b'a fɔ ko ale ni olu de ye sɛrɛ ye. An bɛ dugawu don kɛ a ka, Ala k'a dayɔrɔ sumaya. A y'an kɔ kisi min, Ala k'o nɔgɔya. N'an taa jɛmu, Ala k'o nɔgɔya. Ala ka an yɛrɛ ye k'an ta don kɔnɔ. Ni ye Mamani Ame Sise, a ka janaja bɛ kɛ bi, ni Ala sɔnna a ma, jumaseli waati. U y'a yira sa k'a fɔ ko ni jumaseli kanu kɛra nɛgɛ kanɲɛ 13 waati, a bɛ k'a yɛrɛ ka so, hôpital Luxembourg, o kɛrɛfɛla la, bi jumadonyaba in na. Fala ye, n'an bɔr'o la, nɛgɛsoboli maaw, olu fana ye u ka Tour du Mali baaraw sigi sen kan. Tour du Mali baaraw hukumu kɔnɔna na sa, kunnafonidilaw olu welela. Ko min ye Tour du Mali ye, ale bɛna kɛ avril kalo tile 14 ka taa bila tile 18 na, Mali fan 14, kilomɛtiri 1600, o de bɛna boli k'a daminɛ Bamakɔ dugu kɔnɔna na, Buguni, Sikaso, Segu. Min ye farikolo ɲɛnajɛ ye sa, Sidi Bagayogo, ni ale ye fédération de cyclisme ɲɛmaa ye, ka taa se Abdulkasim Ibrahim Fɔma ma, kunnafonidi ministre, seko ni dɔnko farikolo ɲɛnajɛ minisiri, olu ye min sɔrɔ ka fɔ Keba Jalo ka kuma bara la, an ka jɛ ka o lamɛn. Présentation des équipes bɛ équipe min nalen, an bɛna cérémonie dɔ organiser pour que ka o équipe présenter nɛgɛsoboli kanubaga bɛɛ lajɛlen na, ani maliyɛn bɛɛ lajɛlen na, ani minnu fana nalen don an dɛmɛ a baara kɔnɔna la. Donc organisation, an b'a a kan depuis wagati. Ministère kan ka dɛmɛ fɛn fɛn kɛ, ministère y'o kɛ pour que baara nin bɛ se ka ɲɛ an bolo cogoya min na. Maintenant, o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, nin bɛ ka siɲɛ fɔlɔ ye maliyɛn ka nɛgɛsoboli commission jury, n'o ye an ka arbitre ye, k'a présider. Donc vraiment, o ye ko belebeleba ye ko nin kɔnɔna la. Lozeni Sanogo, ale ye formation kɛ fɔ Union cycliste internationale la pour que a bɛ se ka kɛ commissaire UCI ye cogoya min na. Donc ɲinan, a ka niveau bɛ yɔrɔ min na, a bɛ se ka tour jury présider. Donc ni Ala sɔnna a ma, ale n'a a ka collège mɔgɔw, commissaire tɔw, u bɛna baara kɛ. Commissaire tɛna bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka na, en tout cas au niveau la. Donc o ye bɛ baara ɲɛtaga ko fɔ, parce que an ka baara tɛ athlète dɔrɔn na bɛnni ye. Encadrement technique fana, o ye an ka baara jɔyɔrɔba dɔ ye. I b'a fɔ entraîneur kunda cogoya min na, entraîneur b'an fɛ yan bi, u ye fɛn kɛ fɔ pratiquement u tɔ tora niveau kelen pour que u ka niveau bɛɛ valider. Donc o fana b'a to coureur minnu bɛ na, a bɛ ɲɛ u ma kosɛbɛ, parce que olu ye a kalan papier kan, u ye fɛn caman faamu, u bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ baara la. Donc partenaire, an b'u fo. A yɛrɛ y'a ɲina, caman farala partenaire kan. Donc o b'a yira k'a fɔ ko tour bɛ ka taga ɲɛ. An ɲɛ b'a la, événement ka ca cyclisme la. O de laɲininen don an yɛrɛ fanfɛla la. An b'o de kɛ, an bɛ k'o de ɲini an ka fédération na. Fédération caman b'o o sira kan, mais cyclisme, tiɲɛ yɛrɛ la, aw kan ka fo aw ka baara la, parce que baara kɛra cogo o cogo, tuma bɛɛ a bɛ na ni initiative dɔ ye, tuma bɛɛ a bɛ na ni événement dɔ ye. Aw yɛrɛ b'a dɔn ko état tɛ se k'a bɛɛ financer, mais aw yɛrɛ bɛ taa ka partenaires ɲini minnu bɛ se k'aw dɛmɛ ka se k'aw ka événement fɛnɛ kɛ. État b'a ka partie kɛ, mais a b'a dafa ni partenaires fɛnɛ ka appui ye. Donc vraiment, aw kan ka fo o la kosɛbɛ, k'aw encourager. Bon, an ka laɲini yɛrɛ o de ye ka nin fédération ninnu, hali bi fédération bɛɛ lajɛlen ka se ka continuer a la. Je sais que de plus en plus, an bɛ ka professionnalisation fɔ. Hakili la, de plus en plus, n'an bɛ avancer o fɛnɛ la, o fɛnɛ bɛ se ka na ni niyɔrɔba ye bi fédération ninnu kɔnɔna la, an ka se ka avancer. N ko n b'a fɔ cyclisme bi, k'a fɔ farikolo ɲɛnajɛ dɔrɔn tɛ, k'a fɔ k'i bɛ nɛgɛso boli, o dɔrɔn tɛ. Valeur de b'a la, hakilina dɔw de b'a kɔfɛ. Donc o bɛɛ hakilinaw ni valeur minnu b'a la, o de an bɛ fɛ o de ka don an ka denmisɛnninw ka dusukun na. Donc ne ko n b'a ɲini aw fɛ, a ka hakili to a la, n'a bɛ se ka journée porte ouverte organiser. K'a yira mɔgɔw la cyclisme yɛrɛ ye min ye, mɔgɔw bɛ se ka na ka kunnafoniw sɔrɔ a la, k'a dɔn a bɛ kɛ cogo minnu na, ka baaraw kɛ o kɔnɔna la. O bɛ se ka kɛ hakili la fɛnba ye an ka jamana kɔnɔna la, o ni jeunes fanfɛla la, parce que farikolo ɲɛnajɛ fɛnɛ kɛra de walasa jeunes ka se ka u fari bɔ ɲɔgɔn na, mais u bɛ se ka dɔnniya sɔrɔ a la, mais u ka se ka fɛnɛ ka sɔrɔ yɛrɛ sɔrɔ a la, parce que n'i ye sport daminɛ bi bi, sport nafa bɛ sɔrɔ a la. Maintenant, o nafa sɔrɔ yɔrɔ, an y'o de kuma fɔ, o de y'an ka professionnalisation ninnu ye. An ka hakili to olu la kosɛbɛ. O bɛ dépend fédération na, mais état fɛnɛ prêt don k'aw accompagner o sira fɛ. Donc ka aw fo aw ka baara la, k'aw ka partenaires fɛnɛ fo, parce que partenaire bɛ na, a bɛ état ka dɛmɛ de dafa kosɛbɛ, parce que état, n'i y'a jateminɛ bi, fédération minnu bɛ ka accompagner, a ka ca ni 37 fédération ye, hali ni 54 fédération de bɛ yen. Minnu ka activité prioritaire bɛ yen k'an bɛ ka continuer k'olu appuyer, a bɛ a ka ca ni 37 ɲɔgɔnna ye, 37 fédération. Bon, n'a fɔra ko k'olu bɛɛ lajɛlen dɛmɛ u ka activités bɛɛ lajɛlen na, a ka gɛlɛn état ma, parce que budget limité len don. Mais k'a fɔ ko partenaires bɛ na minnu bɛ fédération dɛmɛ, an bɛ partenaires encourager o la kosɛbɛ, walasa u k'u cɛsiri a la, parce que a b'an dɛmɛ an ka baara la kosɛbɛ. Donc an b'a ɲini u fɛ hali bi, u k'u cɛsiri ka fédération de cyclisme accompagner, surtout a bɛ baaraba minnu na. Fala ye ni ne bɛ dan sigi an ka bi sɔgɔmada na kibaruyaw la. N'Ala sɔnna a ma, min ye kɔkan kibaruyaw ye, an bɛna tila ka olu labɛn k'olu ci i ma yaasa i ka se k'o fara i boloda la. Bi ta, an b'o jɔ yan k'a fɔ bɛɛ lajɛlen na sa, nɛgɛ kanɲɛ 21, an na ɲɔgɔn sɔrɔ min ye brève ale kɛnɛ kan bi jumadonyaba in na. N bɛ dugawu kɛ sa min ye Mamani Ame Sise, Ala k'a dayɔrɔ sumaya, a y'an kɔ kiti min, Ala k'o nɔgɔya, Ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ. Min ye kunnafonidila bɛɛ lajɛlen, an b'a f'u ɲɛna sa ko an ka jɛ ka dugawu kɛ an ka furew bɛɛ ye. Maakɔrɔ taara, u ma dɔgɔkun kelen bɔ, an bɛ taara, an si tɛ tulokun sigi la yan. Tabaru masa ka wele mana se maa maa ma, i bɛ taa. Ala k'an ɲɛ k'an ta don kɔnɔ. A k'an bɛn waati wɛrɛ.